An bɛ Bamakɔ Musée National de kɔnɔ ni waati in na ka kɛɲɛ ni jatalaw ka sanfila kunbɛ ye n'an ko min ma ko Biennale de la photographie o siratigɛ la sa farafinna phototala caman de bɛ yan nɔ yaasa ka se ka u ka dɔnko ani seko fara ɲɔgɔn kan. Yala phototalaw olu bɛ nafa sɔrɔ u ka baaraw la Mali jamana kɔnɔ wa? N'an ma ɲɛ téléphone clé o kɛla sababu ye an bɛɛ lajɛlen kɛla phototala ye. Phototala caman ye problème sɔrɔ subahana mansin ninnu nali la parce que a kun b'olu kun na mansin kura minnu bɛ na la olu tɛna ni ko nafamaw ye donc an bɛ tila ka segin kɔrɔlenw de ma olu tora kɔrɔlenw na olu ma taa ɲɛfɛ kura minnu nana o bɛnna ni anw fana denmisɛnnin minnu tile an ye fana ye kura ninnu ta k'a yɛlɛma ka a bila an yɛrɛ ka mara kɔnɔ an sago la donc an bɛ ka kabako kow kɛ n'a ye maintenant sisan parce que phototala man ka tɛ k'i sigi k'a fɔ ko téléphone nali tɛ foyi kɛ photo la a tɛ foyi tiɲɛ photo ye donc a bɛ dépend dɔrɔn ni min nan'i ma i b'a a lajɛ n kan ka baara kɛ n'a ye cogo di ka n yɛrɛ nafa n'a ye cogo di donc a bɛ ten de sinon a tɛ kɔlɔlɔ foyi lase anw ma. Don o don mɔgɔw bɛ wolo don o don mɔgɔw bɛ sa don o don appareil kuraw bɛ bɔ don o don téléphone kuraw bɛ bɔ téléphone a tɛ se ka appareil mako sa n'i ye ne yɛrɛ ɲininka n tɛ kuma mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ la n bɛ kuma ni n tɔgɔ de ye ne kɔni téléphone kɔni m'a fɔ n tɛ photo ta ni téléphone ye dɛ n ka téléphone photo ta a ka suma appareil i bɛ se ka yɔrɔ jan dɔ sama téléphone na i tɛ se k'o kɛ. Nka n'i ye jateminɛ kɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ jatala caman de y'a jira k'a fɔ k'u y'u bolo bɔ nin baara in na ka sababu kɛ ko a nafa ka dɔgɔ. Yala an minnu bɛ jaw ta an ka téléphone kɔnɔ ani jatalaw yɛrɛ olu ka photo bɔlenw ye kelen ye wa? Bon bi ni ne kɔni ɲininka téléphone photo ani appareil photo olu tɛ se ka kɛ kelen ye parce que appareil photo i bɛ se ka mɛn n'a ye mais téléphone photo o ye joona joona ko de ye téléphone i bɛ se k'a ta dɔrɔn ka taa cari bon appareil mɔgɔ min taara ka appareil san 1000 la o tigi b'a ka photo ta a b'a labɛn de labɛn cogo de bɛ photo la hali ni nin ye téléphone photo ye nin ye appareil photo ye photo dɔnbaw b'a dɔn. An ka kalan kɛ fɛn o fɛn n'i donna a la i ka kalan i k'a ɲɛɲini kana don a la ko mɔgɔw b'a la ko wari bɛ sɔrɔ a la m'a kɛ tan kan'o kɛ kalan kɛ i k'a ko ɲɛɲini i k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ jolen y'a kɔnɔna la. Yaasa photoko baaraw yɛrɛ ka se ka don ba la an ka jaw yɛrɛ ka se ka lafasa denmisɛnnin minnu y'u sen don photota baaraw la dɔ ka fara olu ka dɔnniyaw kan o ye nin biennale in ta ko 14nan o sigikun ye min yɛrɛ daminɛna Bamakɔ yan nɔ novembre kalo tile 16 a bɛna kuncɛ janvier kalo tile 16 san 2025 Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamakɔ VOA Banbara tɔgɔ la.